Fanga ka maa giriman kura dɔw ye lakanako la jamanatigi dankan kɔrɔ san 2003 ka taa san 2006 la Jean-Pierre Bamba kɛlɛcɛ kɔrɔ kɛra fanga ɲɛmɔgɔ dankan ani lafasali minisiri ye. A tun bilala kaso la diɲɛ kiritigisoba fɛ kojugu minnu kɛra murutilenw fɛ a ka fanga kɔrɔ, nka kiritigiso y'a a ka jalaki bɔ a nɔ na san 2018 la. Yɛlɛma dɔ tun jirala ko falen tun bɛna kɛ kalo 3 kɔnɔ minisiri 3 minnu tun ye walan samɛ décembre kalo laban na jagokɛla Moïse Katumbi ka politiki jɛkulu mɔgɔw dɔw n'o ye jamanatigi sigi kalata nata cɛbɔ ye o tun bɔra fanga na. Monsieur Tshisekedi ka baarakɛla ɲɛma kɔrɔ Vital Kamerhe kɛra sɔrɔko minisiri ye, a kɛlen ko ka ɲangi san 20 kaso la ka daa kan a ye nafolo tiɲɛni kɛ ka sɔrɔ ka bɔ jalaki la walima ka jɛya salon. Tshisekedi ka kumalasela dɔ bɔra jamana jabarani na jumadon sɔgɔmada fɛ walasa ka fanga kura ni sigicogo kalan. Jamanatigi sigi kalataw nata bolodara décembre kalo nata la o tile 20 na. Félix Tshisekedi min bɛ fanga la kabini san 2019 janvier kalo a y'a jira kabini kalo caman la ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye ka segin ka sugandi ko kura.